Horonya jabarani swanti bache musu dimsen ani mabakoro mali kono mali ko kan fuli ani tandu ni watina abidi au berajilema au manaye gejo gejila kirawni nabinmo chenta basidna shakmar shedu kulubali faruku alaka dine waraba bilbile minni alede jombe mamadu dine jigiya korobi fulibidi ani aka demaya berajile fana ma foyanfo silamaya du bakono herma kono nerekolala bako jigoroni yano Ola ko ubra jeleka u bismillah anga bi karidu bamananga kuna funi keneka ankle na bi muharram kalo kle mugana bakelen sa kemena ni binani sabakira ka hijra sanjache ola okelen fana bena uti kalo kle muga ani konontomo samba fla ni samgani kele bi kuna funu bna kuma ikmani islam ya kuna funu ka haka ja ka se jamana kuna funu ma jamana ko kan kuna funu fana biyano ola au beka au bismillah o kuna funu no keneka son amne u fese au ye kelengele Juma shufe ka duguje sibirila ni obena muharram kalo kilita ani shegima bakelinsa kemena ni bina ni saba kiraka hijra sanjache ola utkalo kilimgwa ani ulovla bilibile ka bilibile sedna shakmar shedu kulubali faruku alaka dine waraba bilibile mini ala sona ka wondu dine be franyanka ka di amana kungu ite maure nyinga bilim aye wajulu kene bilibile nyinama ya sibiri bugula mi kene ka sibiri bugu mabatia malbura ana lamunu brajile kana wajulu kene shiriya abuyani ahromo kuso Osan bilibile rekele che ka kene sorosa ereka kalandi njule usaz Abdurrahman Kabore Burkina Faruku katase femye ikadoga fo Imam Abdullahi Dumya ani katase Imam Abubakar Haidarama ulu koni bdala bilibile nye uma teme sanga damado ka bilibile re ani aka jamakulu ye wajulu kene lasoro sibiri bugula mabo bora fanda adnan brajile fe kase ka bilibile bismillah ka tare bilibile bismillah len ko fe krofo madjan Mon be farala nyanga kadi blebele yere ma femyo ojuma sna yogo katase Fuseni Keta ulu tumeno wajulu keneka uni jamunu nana au ni brajile kajeka udo la jenyofe ni wajulu kene bele ina bena tola ka duba fe sibiri bugula ka fara ikmaldin islamia jedun kan kunfo iti ala ka ke hine nyini ani yafa nyini ka nyeshi anfa ani anga chokoroba ani ikmaldin islamia kanunya bama mi oye bwa bagari togolaye wajulu kene ko ni nyene mara juma utikalo kile mugwa ani wolovla 2021 muharram kalo kile tan ani Shieki 100,443 Sibiri bugun tula chiteren basan fe Sibiri bugu sigidi la din koni bora inafo dakono nyi kake kulu bakelenye kasegana ni wajulu kene bilibile shiria chew ani muso dine nyemau dugutigiu ladalamaw yere marakafo nyemau ubetu mikeneka nege kanya muga ani fla sangatan faruku ga kalandenw duna kene konnala baraw damnera ni kurane kalaw ani mabla sirali kan chamanye o kofe nege kanya muga ani fla sanga bisaba Seydina Sheikh Ma Seydou Kulibali naka delegation la Benimba o fana dona kene kono faruku kumbena aye mawfu kilinkili aba tegedi mawma ubi foli ke nyanyi fuga ta la sigi podium sanfe a bismillah wati mina a se mi alaka dine chen la sila ka mawwile kana dine stratige jelima aye o lasi روي عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه أنه قال مرو نعم كوني مفللا سيدنا علي لا أسد الله الغالبي ودو على كرا دغني نعم كشنا ما باما سلم أني كرا كلامو دي ناكدي فوكو كرا دي الله أكبر نعم سيدنا علي دينما دي جيرا كراما كراتي ko kira ka lamo sigatala feu billahi ani kira kumbishi glangilenga naam kishin nama bama sallim muru kira ya Allah do ka lamo iba fo fabi de lamo chugomina sigatala feu nindu Sayyidina Ali lamo na kira bulu Allahu akbar ninjogo indela sigatala feu odela ni sahaba shi maka kilenye donina ani famuna ala ka kira no fe kishin nama bama sallim esabune lamo na asingorodi
ale de ne kala ale de ne la faamuya ne n'aw tɔw bɛ se ka kɛ kelen ye la Seydina Aliyu ni cɛ ti kelen ye kira nɔfɛ kisi nama ba ma dɔnni min kun b'a la faamu min kun b'a la sahaba si tɛ yen kira ka sahabaw la a bɔɲɔgɔnko bɛ min na Seydina Ali ye bonya sɔrɔ mana ko nin mafilala Seydina Ali de la ko Asadulahi la Ghalibi y'a fɔ من جمع الست خصال لم يدعو للجنة مطلبا مرو ako fɛn wɔɔrɔ bɛ yen ko n'o dafara maa o maa la ayi k'o tigilama mago t'a la ko k'ale jinɛ ɲini o b'a kɔnɔ f'a caman cɛ fɛn wɔɔrɔ ولا عن النار مهربا والله ko ne nin fɛn wɔɔrɔ dafari la hali kana sira jahanama ɲɛ bilen e kisira depuis ma bɔ diɲɛ kɔnɔ yan moro nin ye kumabaw de ditɔ ye a ma waati min dira a ma o dafara kaba hali n'a ma se k'a walawala an sago la an n'a tugutugu ɲɔgɔn na k'a d'a ma n'i yɛrɛ taara i miiri a la moro i na bonya y'a kɔnɔ ala de bɛ min da dɔn fɛn wɔɔrɔ moro n'a dafara maa o maa la i bɛ alijinɛ kɔnɔ wa i kisira jahanama ma bilahi fɛn wɔɔrɔ Seydina Ali de bɛ kɛ k'a fɔ wa juguw de don moro n'a yɛrɛ maa o maa la i ka diɲɛ dilanna kuma t'i ka lahara ma ala ma dafara an na ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira jacɛyɔrɔma kama sɔla ala rasuli n y'a f'i ye saya yɛrɛ gɛlɛya ye nin de ye moro garanti sɔrɔbaliya k'a fɔ mun bɛ ɲɛ n'o ma kɛ ɲuman ye o de b'i sera saya ɲɛ n'o tɛ n'a garantira ka bɔ ko min bɛ ɲɛ hɛrɛ don saya ma foyi tiɲɛ ye fo a y'i lafiya wulibali don o tuma na a y'a janto nin fɛn wɔɔrɔ in na a y'a minɛ ka bɔ Asadulahi la Ghalibi ma n'o ye Seydina Aliyu ye ala kɛra dɔgɔnin kisi nama bɛ kira kan nin fɛn wɔɔrɔ ne nin dafari la kaban k'i bɛ alijinɛ kɔnɔ wa i kisira jahanama ma أولها أفضل من عرف الله فأطاعه كودي مامي على دون ككلاك على سوكي مروكو يا فولي كالا دوي ماي ala ko cogo min ka tila k'i yɛrɛ kɔrɔ k'i bila o sira kan siga t'a la fɛn faruku dama kelen kelen a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ o hali n'a kun danna nin kelen in ma muru nin kelen b'a bɛɛ bɔ ka ala dɔ i ma ye ka tila ka ala bato ala ko cogo min na k'a kɛ ten muru n'o kɛra i wasara diɲɛ na yan wa i wasara lahara ala dɔnni ye jumɛn ye k'a dɔn ala de ye ne da ale de ta ye n ye wa a bɛna n fa don dɔ la wa n bɛna jɔ a ɲɛ kɔrɔ don bile janya n ka kɛtaw ka se k'a bɛɛ kan wa sara b'a bolo ka n sara n'a ye ne ye min kɛ ɲuman walima juguman tari ma faamu mana ka ala dɔ i ma ye moro kɔfɛ ala ko cogo min k'a kɛ o cogo la a ko i kɛ fɛn min kɛ k'i tile o kɛli la a ko i kɛ fɛn min dabila k'o bɛɛ ye k'o to yen o de ye ka ala dɔ i ma ye ka tila ka ala bato Seydina Ali ko wɔɔrɔ min ni maa sara a kan walima n'a dafari la i bɛ alijinɛ kɔnɔ wa lahara i ti jeni a fɔlɔ ye nin de ye i janto nin na muru n'an ko an bɛ jɔ ye a ti ɲɛ n'o tɛ ala dɔn n'i y'o wele da an bɛɛ b'an bolo kɔrɔta koyi a jɔn ne b'an na yan min dan tɛ ala la min t'a dɔn ko ala ye a ma ye muru an bɛɛ dan b'a la wa an bɛɛ b'a dɔn ko an ma ye ala ye nka min b'a dafa sa o de ye ala ko cogo min i yɛrɛ k'a kɛ ten nɛgɛ kaɲa 23 sanga 30 duwawukolo gɛlɛnw kɛra maa caman ye layidu ta ka don Hikmadini Islamiya jɛkuluba la ka sɔrɔ ka nin sigi in kuncɛ. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ belebele fo ka di ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala k'o di ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma
An bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye ka tali kɛ pankununko dɔ kunkanko kunnafoniw kan an ka jamana kɔnɔ. Fanga min ni o bɔra yen ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga ye. A ma dogo diɲɛmala pankunu dɔ sanna ale ka fanga waati min ni a jatetaw taara jɔ fo CFA wari miliyari 100 ani kɔ la. A kunnafoniw y'a jira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa minnu ni olu ye o waati in kɛ fo ka taa se maa ma ni e de da donna ni pankununko kuma in na i bɛ ka ale ka fanga waati la. Olu kɔni welela an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ka se ka u lamɛn. A yirala k'a fɔ kasabi minnu ni o donna ni pankuni na, a yirala k'a fɔ kasabi dɔw olu bɛ dɔw nɔna. O kow latigɛla cogo min na dɔw kɔni olu ka kiiriw kɛra olu yɛrɛ bilala ka taa kasobonba la. O Juma Sinayogo ale ye o jaw bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini an ye ka u fɛsɛfɛsɛ an k'ale ka kɔrɔfɔw lamɛn. Mali minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Sumeilu Bube Mayiga ka fara minisiri min tun ɲɛsin bɛ musaka ko ani sɔrɔ koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔli ma Madame Buhare Fili Sisogo olu bɛɛ lajɛlen kɔni miɛra k'u don bɛrɛ la alamisa uti kalo tile 26 san 2021 k'a sabu kɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka pankuru sango kuma min fɔra san 2014 waatiw la o kunkanko kibaruyaw don ka maaw hakili lajigi k'a fɔ jamana kiirisoba ni o ye Cour suprême ye olu maaw de donna ni gafe ninnu kɔni kɔnɔna la k'u labɔ ka se k'u bila kɛnɛ ka panparanpan u y'a kɛ kiiriso min nɔ la o ye Haute Cour de Justice ye. Haute Cour de Justice dun tala ka baara kɛ ni waati kofɔlen ninnu na olu dɔrɔn de tun yamaruyalen don ka nin baara in kɔni kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min kɔni na ka kɛɲɛ ni kulu 3 ɲɔgɔnna ka rapport ye ni o y'u ka gafew ye Cour des comptes maaw ka fara vérificateur général ka bureau kan fo ka taa se diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara min bɛ yen n'an kama ko FMI Fonds monétaire international olu kɔni tun y'a yira waati tɛmɛnenw na min bɛ taa san damadɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la k'a fɔ musaka dɔw kɔni bɛ yen minnu sɔngɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛnna kosɛbɛ k'a sɔrɔ u t'a sɔngɔ ɲuman ye an k'a ma ko surfacturation ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin gafe in yɛrɛ kun datuguna k'a da kɛrɛfɛ san 2018 waatiw san 2020 a da yɛlɛnna an bi waati min na iko bi Sumeilu Bube Mayiga waati kofɔlen na ale de tun ye faso kɛlɛkɛcɛw olu ka koɲɛ minisiri ɲɛnɛbɔ b'a ye Madame Buhare Fili Sisogo ale tun bɛ sɔrɔ kunna ninnu kɔni minɛlen don ni waati in na ka sabu kɛ yuruyuruku kofɔlen ninnu ye ne ye Sumeilu Bube Mayiga ta k'a lajɛ ɲangi 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o de bɛ a kun kan galontigɛ yuruku natabaya ka maaw hakili falen danaya dafabaliya Madame Buhare Fili Sisogo ale ta kɔni kɛra ko a y'a tɛgɛ don faso wakanɛ kɔni kɔnɔna la ka wari bɔ cogo min ka di a ye natabaya yuruku ani fo ka taa se dungo jugu ma ninnu de ye kumakanw ye bi kiiri tigɛlamaw kɛn bɛ ka min da ni maa kofɔlen ninnu kɔni kɔ a la kunnafoniya minnu kɔni sɔrɔla an bi waati min na iko bi procureur ni o ye Cour suprême procureur ba ye Mamadou Timbo a kɔni kɛn bɛ k'a da kɛ a bomo ye ko foyi tɛ se fɔ an bi waati min na iko bi jamana ɲɛmaa ka pankuru ni o ye avion présidentiel ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ o sanna CFA wari miliyari 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o cogo kelen fɛnɛ don kɛlɛkɛcɛw ka finiw ani sanbaraw ko o musaka kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni wariw surfacture la maaw ka jati minɛ n'a fɔra ko Rangers société kelen o k'a feere dasi 2,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye fasodenw olu kɔni ma minnu kɔni faamuya ka kɛɲɛ ni koɲɛ ninnu kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ kɔni minɛra bi ka u don wo la kiiri tigɛlamaw fɛ Sumeilu Bube Mayiga ale kɔni taara maison centrale d'arrêt o kɔnɔna la Bamako kurakaw fɛ yen o cogo kelen fɛnɛ don Madame Buhare Fili Sisogo ale taara musow ka kasobon na bolikaw kɔni fɛ yen nin waati in kɔni na n'i ye jateminɛ ta k'a lajɛ Sumeilu Bube Mayiga tun ye Mali ministre de la défense ye o kɛra san 2014 waatiw olu kɔni na
san 2017 a taara k'a kɛ minisiri ɲɛmaa ye. Avril kalo san 2019 wulikajɔ kɛra kosɛbɛ. Sumailu Bube Mayiga kɔni ye baara bila k'a sabu kɛ banbaci wale tigilamaw kɔni ye dantɛmɛ wale kɛ k'a ɲɛsin maa dɔw ma Ogosaku dugu la. Maa 100 ani maa 60 olu de bɔnɛra u ni na o ko in senfɛ. Bi kɔni kiiri da yɛlɛnna wa jɛgɛ belebele caman olu kɔni bɛna u yɛrɛ ye nin kulu in kɔni kɔnɔna la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali sisan. Belebele Sedina Shekmar Seydou Kulubali Faruku ala sɔnna Ashura don kuncɛ kɛnɛ kan min ni o bɛnna alamisa ma Muharram kalo tile 10 a wulada fɛ ni o fana bɛnna Uti kalo tile 19 ma. Ikmadin Silamɛya musokɔrɔbaw ka safinɛ dilan yɔrɔ min ni o layiru tun tala a ye o kolobo karidi kɛ k'a daminɛ o don fo kana se bi ma safinɛ dilan kɔni bi senna ni yɔrɔ kofelen na. Yɔrɔ kofelen yɛrɛ tɔgɔ dala ko Centre Baumu Kone. Ala sɔnna tele hɔrɔnya ye wulikajɔ ani cɛsiriw boloda kunu sibiri ka se ka taa ni yɔrɔ in na ka taa lajɛ musokɔrɔbaw ka safinɛ dilanyɔrɔ a baaraw bi ka latɛmɛ cogoya min na o ja minnu o sɔrɔla Aminata Samake ni Mamu Jakite ni Fatumata Jara fɛ u ye o walawala an ye an ka ɲɛmada o kɔrɔfɔw fɛ. Ikmaldin Islamia guide spirituel ni o ye Seydina Shekmar Seydou Kulibali ye. A ye safinɛ dilanyɔrɔba min layidu ta Ikmaldin Islamia musokɔrɔbaw ye. Ala sɔnna ma o kolobo karila ka bɛn ni Ashura duwawu kuncɛba don ye. Ni o bɛnna Utu kalo tile 19 san 2021. O kelen bɛnna Muharram kalo tile 10 san 1443 ma. Ni ye safinɛ in bɔko sabanan ye. Safinɛ dilanyɔrɔ ye n'o ye Centre Baumu Kone ye. A cogonen bɛ Bako Jikɔrɔ ni Mangorotu la. Faruku ka misiriba in yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ. Ani immeuble Baumu Kone bɛɛ bɛ kare kelen kɔnɔ. Immeuble Baumu Kone min TV hɔrɔnya ni radio hɔrɔnya b'a kɔnɔna la fo ka taa se pâtisserie boulangerie Baumu Kone ma. Ni safinɛ dilanyɔrɔ ko in kɛra nisɔndiyaba ye Ikmaldin tɔndenw ye fo ka taa se kanubagaw ma. Ka d'a kan safinɛ in dilanni bɛna na kɛ sababu ye ka mɔnɛ bɔ Ala ka diinɛ na. A bɛna na kɛ sababuba ye fɛnɛ ka dɔ bɔ baarantanya na. Ka d'a kan Faruku ye min ɲɛ yira silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na o de ye ko baara de bɛ mɔnɛ bɔ. Ko silamɛya tɛ delili diinɛ ye, silamɛya tɛ siri mɔgɔ la diinɛ ye, segin silamɛya tɛ salibagatɔya diinɛ ye. Mɔgɔ damadɔni y'a ka nisɔndiya foli yira safinɛ dilanko in na. Nisɔndiya de bɛ an bolo, an bɛ bɔ k'aw yɛrɛ fo, an bɛ TV hɔrɔnya bɛɛ lajɛlen fo, ka radio hɔrɔnya fo, ka bɔ k'an karamɔgɔ ɲuman fo. An bɛ Ala fo ka Ala barikada. Bi don in na anw nisɔndiyalenba de don, an sewalen don. An bɛ an ka safinɛ dilanyɔrɔ la yan bi n'o ye Centre Baumu Kone. An filɛ o de la bi. Safinɛ kun sabanan de filɛ nin ye ka bɔ an fɛ nin ye bi. An ye nin y'a bɔko sabanan de y'an bolo yan. N'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman. A bɛɛ sababu ɲuman bɔra karamɔgɔ de la n'o ye Faruku ye. An bɛ bɔ ka Faruku yɛrɛ fo. Depuis Faruku ye layidu di an ma k'a bɛ safinɛ dilanyɔrɔ dilan ka di an ma. Faruku ye terrain san miliyɔn caman ka d'an ma ka tila tuguni ka safinɛ dilan mansin ninnu bɛɛ lajɛlen san ka di an ma. An filɛ k'o baara de daminɛ nin ye bi. Karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ silamɛya diinɛ ye baara de ani cɛsiri. An filɛ nin ye o wale dɔ de kan. Ni karamɔgɔ ye fɛn fɛn mun fɔ a b'o de waleya. Karamɔgɔ mana fɛn fɛn fɔ k'a bɛ mun kɛ a b'o de kɛ. An ye karamɔgɔ dɔ ni o de ye. An filɛ nin ye o safinɛ dilanni kɛnɛ de kan. An kɔni nisɔndiyalenba de don, an sewalen don. Safinɛ hɔrɔnya ni mɔgɔ ma safinɛ hɔrɔnya in sɔrɔ k'i ko e kɔni e kora dɛ mais i ma jɛ. Ne yɛrɛ kɔni b'o fɔ bɛɛ lajɛlen de ye. Safinɛ in ka di, safinɛ yɛrɛ b'a yɛrɛ feere. N'i ye kelen san a la dɔrɔn i b'a dɔn safinɛ yɛrɛ ye mun ye. Safinɛ bɛ yen dɛ mais safinɛ hɔrɔnya in n'i y'a san siɲɛ kelen e t'a a sanni dɔ bilen. Safinɛ in sɔrɔli a ka nɔgɔn kosɛbɛ. Safinɛ carton b'an bolo, numéro bɛ carton kan. An bɛ Centre Baumu Kone la yan nɔ, radio hɔrɔnya yɛrɛ carré kɔnɔna la. An ka centre bɛ yen nɔ, Bako Jikɔrɔ ni Mangorotu la. Faruku ka misiri kɛrɛfɛ
safinɛ hɔrɔnya fɛnɛ bɛ o yɔrɔ de la yen nɔ a sɔrɔli ka teli kosɛbɛ bon o bɛɛ kɔfɛ an ka komite bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ safinɛ bɛ o komite bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛ bɛɛ lajɛlen bolo a sɔrɔ cogo teliman o ye komite o komite n'a bɛ Bamakɔ kɔnɔ safinɛ bɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiya de bɛ ne bolo k'a lase karamɔgɔ ma anw nisɔndiyalenba de don an bɛ foli de kɛ karamɔgɔ ye sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a di a ma ala k'a ɲɛ mɛn a la an ka tɔn ala k'a taa ɲɛfɛ ala k'a jidi ala k'a minanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o de foli bɛ ne bolo k'a ɲɛsin karamɔgɔ ma karamɔgɔ foli da tɛ se ka b'an bolo an bɛ se ka dɔɔnin de fɔ a la hakɛto b'o ka sala mɔmɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala k'a ni sababa bɛn safinɛ dilanyɔrɔ in a dira anw ma a diyara anw ye kosɛbɛ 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 Fariku ye nin kuma fɔ anw ye a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan k'a bɛna yɔrɔ sanga di anw musow ma k'an ka safinɛ dilan kɛ a la a kuma fɔra ani safinɛ dilanyɔrɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ kalo kelen kan an filɛ baara la o safinɛ dilanyɔrɔ de kɔnɔ nin ye bi an kɔntannen ba de don an musow ni Fariku ye fɛn fɛn fɔ anw ɲɛna bilahi Fariku a b'a bɛɛ de kɛ kelen kelen Fariku ma deli k'a fɔ an ye k'a bɛ nin kɛ n'a ma kɛ a ye fɛn fɛn fɔ an ɲɛna k'a bɛɛ kɛ a b'a bɛɛ kɛ kelen kelen an kɔni kɔntannen don an musow wa anw sɛwalen don nin safinɛ ko in na safinɛ dilan ni sisan cɛ an y'a daminɛ semaine de kɔnɔ an safinɛ dilanko 3 de ye nin safinɛ dilan a tɛ kɔtigɛ su a tɛ kɔtigɛ tile n'an an nana depuis 9h ni 19h tɛ an tɛ taa so an b'o bɛɛ kɛ safinɛ dilan de la mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ an na baara bɛ ka kɛ cogo min baara bɛ ka kɛ ten i y'a ye kɛ n'i bɛ fɛ ka safinɛ na sɔrɔ problème fosi t'a la an filɛ centre min kɔnɔ nin n'o ye centre ba mun kɔnɔ ye safinɛ in bɛɛ sɔrɔ yan an ka comité fɛn fɛn bɛ Bamakɔ safinɛ in bɛɛ sɔrɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'i taara yen dɔrɔn i b'a sɔrɔ an ni taara Fariku yɛrɛ fɛ anw musolakaw an bɛ safinɛ carton camanba ba an bolo yen nɔ an b'a feere mɔgɔw ma folikan min bɛ anw bolo wallahi an bɛ Fariku fo su ni tile de an y'a ɲini masara manifeste janni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a di Fariku ma ala k'a ka denbaya k'a sago ye ikimaldin tɔn ala k'a yiriwa an ye Fariku dɔn n'a ka kangelentigiya de ye o de ye an tugakɔ a n'a ka kumakan an kontannen de don ni ko an ka kuma wallahi an bɛ si yan bi an tɛ dɔ da dɔ kan Fariku foli la Fariku tanɔni an tɛ dɔ da dɔ kan Fariku tanɔni na ala ye min dɔn o de wasara wallahi Fariku ye silamɛ ye Fariku ye hɔrɔn ye ni safinɛ ko ni a diyara anw ye yɛrɛ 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 de ni mɔgɔ min bɛ safinɛ ɲini wa problème fosi t'a la safinɛ ninnu carton kan numéro b'a kan n'i ye numéro fɛn fɛn wele i bɛ lamɛn safinɛ ni carton ye an b'a feere 420 mɔgɔw bɛ taa feere 500 ne yɛrɛ kɔni Fariku ko k'an ka sɛbɛ de kɛ ko fugariya ko silamɛya tɛ fugariya fɛ hali ni silamɛya tɛ fugari man di mɔgɔ si ye dɔ kɛ de ka fisa muso yɛrɛ muso ka kan ni dɔ kɛ de ye n'i ye dɔ kɛ i b'i denw nafa i b'i yɛrɛ nafa wa i b'i cɛ fɛnɛ nafa i y'a ye an ka safinɛ dilan o nafa de ye o ye kala se anw ma kala se mɔgɔ wɛrɛw ma kala se bako jikɔrɔni kɛrɛnkɛrɛnnen na bako jikɔrɔni cɛ n'a muso Fariku ye koba ka aw ye dɛ Fariku ye ji di aw ma fu la dɔw bɛ hali t'u ka worobinɛ facture sara ji bɛɛ bɛ ta Fariku ka worobinɛ de la wa ni safinɛ ko in fɛnɛ a dayɛlɛnna bako jikɔrɔnikaw de ye y'a mɛn kɛ safinɛ da duman bɛ yan nɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ jumɛn na bilen ka centre ba mun kɔnɛ to yan nɔ safinɛ dilanyɔrɔ i tɛna dɔrɔn i b'a carton ta ka taa n'a ye da duman na yanni ka taa sa bitigi la 500 la ni nana saya 440 dɔrɔmɛ 20 50 o tɛ mɔgɔ dɔ ɲɛ ye wa ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ ɲɛ ye dɛ ala sago bako jikɔrɔnikaw sago Bamakɔ n'a lamini bɛɛ safinɛ in bɛna se diɲɛ la namunu bɛɛ mun n'an cɛ bɛɛ ni safinɛ ko in koden tɛ dɛ nin bɛna se diɲɛ fan bɛɛ de la wa an pɛrɛlen don an bɛ safinɛ dilan de su ni tile n'an y'a daminɛ sɔgɔma fo 19h an b'a kan wa a tɛ kɔtigɛ fɛnɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka safinɛ sugu ja alhamdulillah rabbil alamin hali sisan an b'a di ala fɛ ni safinɛ dilanyɔrɔ in ala ka barika don a la ni de bɛ kɛ sababuya min mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛka o juma sinajugu ka ja sɔrɔ don lajɛ ka bɛn ni bi ye
Afghanistan jamana kɔnɔna la mugujugu 2 ɲɔgɔnna pɛrɛnna kabini alamisa utikalo tile 26 san 2021 maa caman olu kɔni bɔnɛla u nina jateda sera maa 85 ma wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ dɔ bi se fara o jateda in kɔni kan donna nataw la banbaci walekulu minnu be n'an k'u ma ko groupe état islamique EIMAW olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko kɛlen kɔni ye olu kɔni nɔ ye maa minnu be ni olu banara walima u sara a caman kɔni ye Afghanistan jamanaden sivilu ye minnu kɔni tun be makɔnɔli la cogo min ni pankuru dɔ nara u ka u dulon o la ka fiɲɛ kɛ u yɛlɛnso ye ka bɔ jamana kɔnɔna la lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛ maa 13 olu fana kɔni bɔnɛla u nina olu minnu ka baara tun ye ka pankuru jigiso lamunu ka se k'a lakana i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogo min na kabini san 2011 fo bi i b'a ye k'a fɔ lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛ maa 13 o kɔni ma faga États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden ye layidu di k'a fɔ maa minnu kɛra nin ko in sababu ye u n'a tugu u nɔfɛ k'u wulukolongɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min kɔni na talibanw olu fana kɔni b'a la k'u ka contrôle fanga kɔni gɛlɛya nin waati in na pankuru jigiso masurunya o kɔni na finitigiw ka pankuru minnu be jamana gɛrɛw ta ko don olu kɔni b'a la ka maaw salo ka taa ni u ye an bɛ waati min na i ko bi Espagne jamana y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna foyi kɛ bilen juma ta kɔfɛ juma u ye maa minnu cɛ ka olu labɔ o bɔlen kɔfɛ a la u tɛna maa si kɔni salo bilen Allemagne jamana bi ten Canada bi ten Australie bi ten Grande-Bretagne fɛnɛ y'a yira k'a fɔ baara kɔni bi senna olu bolo sanni waati dɔ cɛ Faransi jamana fɛnɛ ta jɔra juma utikalo tile 27 États-Unis jamana ta bi jɔ utikalo tile 31 kabini nin ko in kɔni daminɛra talibanw kɛlen ka fanga ta Afghanistan jamana demi sera ka bɔ pankurun ka sira fɛ o ye maa 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye dɔw ko a ka ca ni o ye. Faransi jamanaden min be yen n'a tɔgɔ fɔra a bɛ maaw hakili lajigin nin waati in na nazarala jɛkuluba Union Européenne ni Royaume-Uni jamana ka furusa waati olu kɔni na an ko a ma ko Michel Barnier ka sabu kɛ ale de tun ye kuma ɲɔgɔnya kɛbaa ye nazarala jɛkuluba Union Européenne ani l'Angleterre jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma ko Royaume-Uni Michel Barnier lase kɛ k'a fɔ a b'i kanbɔ Faransi jamana ɲɛmaaya nɔfɛ jamana ɲɛmaa kalafili min bilalen don ka san 2022 nata in ka o kɔni makɔnɔ ni sɛba min filɛ nin ye Michel Barnier si bɛ san 70 kɔni na bi wasaden kɔrɔ o don sénateur kɔrɔ o don minisiri kɔrɔ o don wa a kɛra siɲɛ 2 commissaire ye nazarala jɛkuluba Union Européenne kuluba o kɔnɔna la o kɔfɛ sa a sɔrɔla ka kɛ kumaɲɔgɔnya kɛbaa ye nazarala jɛkuluba Union Européenne ni Royaume-Uni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ cɛkibaw gɛrɛw olu fana be minnu tɔgɔ dɔnna ka ban o dɔ bɛ tali kɛ Eric Ciotti ale ye Alpes Maritimes wasaden ye o cogo kelen fɛnɛ don Valérie Pécresse ale fana kɔni ye jɔbabatigi dɔ ye an bi waati min na i ko bi Laurent Wauquiez ale fɛnɛ ta bi maaw da ni waati in na siga foyi kɔni tɛ min na Michel Barnier san 2020 jamana ɲɛmaa kalafili cɛbɔ don. États-Unis jamana kɔnɔna la u ka duguba min bɛ yen n'an k'a ma ko Californie lahaw ta tasuma o kɔni wulila nin yɔrɔ kofɔlen in na
tasuma min ni a ye foyer 14 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni minɛ ka ban nin waati in kɔni na nin ye tasuma belebele filanan ye min bɛ don lamɛrikɛnw ka tariku olu kɔni na wulikajɔ ani cɛsiriw b'a la ka kɛ jamana faamaw kɔni fɛ cogo min ka se ka dangari nin tasuma kofɔlen in na sapɛri pɔnpe tigilamaw ani hali sisan an ko maa minnu ma ko minnu bi ji ani tasuma kɔni dɔn olu kɔni wulilen don ka u jɔ u sen kan nin waati in na cogo min ka se ka nin tasuma kofɔlen kɔni faga nin tasuma in yɛrɛ kɔlɔlɔ kɔni bɔra waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o fana kɔni na o cogo kelen fɛnɛ don n'i donna Grɛsi jamana kɔnɔna la olu fana kɔni b'a la ka cɛsiri ni wulikajɔw kɔni kɛ cogo min k'u ka tasuma faga an bɛ waati min na i ko bi. Kɔnɔwari jamana kɔnɔna la a bi se fɔ bi ko taarɛ bana min tun bɛ yen n'an k'a ma ko Ebola ni a yera Abidjan uti kalo tile 14 tɛmɛnen Guinée jamanaden muso dɔ la muso min ni a bi bɔ Labé dugu la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Ebola bana kɔni banna nin waati in na kɔnɔwari ale jamana kɔni kɔnɔna la bolici baara minnu ni olu tun daminɛra olu kɔni bi senna an bɛ waati min na i ko bi ka kɛɲɛ kɛ ni kɛnɛya ɲɛmaayaso maaw ka kɔrɔfɔw ye kɔnɔwari ale jamana o kɔni sanfɛ an bi waati min na i ko bi kɔnɔwari minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ni o ye Pierre Demba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiriw olu kɔni kɛra ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ wa jelita minnu kɛra o jaabiw bɛ ka makɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna la cogo min ka se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ baara kɛtaw olu kɔni sera u danna u sera ka maa 1000 ani a kunkanfɛn ka olu de ka tɛgɛci baaraw kɔni kɛ a y'a yira hali bi k'a fɔ tɛgɛci fura min nara n'an k'a ma ko dozi 1400 ko u kɔni bɛ ɲini ka tila o la an bɛ waati min na i ko bi a yelen k'a fɔ nin waati in kɔni na kɔnɔwari jamana kɔnɔna la ko Ebola bana yira Guinée jamanaden dɔ la a kɛra mankan misɛnnin kɔni ye kɔnɔwari jamana ani Conakry jamana ani Guinée jamana ni ɲɔgɔn cɛ Guinée jamana yɛrɛ tun y'a wajibiya k'a fɔ u ka maa kelen in di Dakarikaw ma cogo min ka se ka a ka kɛnɛyako kɔni sabati nka kɔnɔwari kɛnɛya tigilamaw ma sɔn o ma u y'a yira k'a fɔ taamasiyɛn fɛn fɛn fɔra Ebola banakisɛ la o bɛɛ la lajɛlen bɛ nin muso kofɔlen kɔni na Ebola bana jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ Labé dugu ni Laginɛ jamanaden bi bɔ ye san 2014 ka taa bila san 2016 la ani san 2021 ko Ebola bana kɔni ma ye o dugu kofɔlen yɛrɛ la fiyewu ko jali ni muso kofɔlen bi se o bana kofɔlen sɔrɔ cogo di nin ye Guinée minisiri ye min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Remi Lama a kɔni bi o kofɔ taarɛ ni waati in na kɔnɔwari jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ u ye sebaaya sɔrɔ Ebola banajugu kan. A kɔni kɛra taasibila ye ani suturali jama foyi kɔni ma kɛ min na a bi tali kɛ Chad jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré ale ka suturali baaraw olu kɔni na min kɛnɛ kan a yɛrɛ somaw ani maa minnu ka surun a la kosɛbɛ olu de ye nin baara in kɔni na tɛmɛ suturali baara ninnu kɛna Dakar ni o ye Senegal ale faaba ye fɛn min ye misiri dɔ o kɔni kɔnɔna la Chad jamana ɲɛmaakɔrɔ min kɔni filɛ a fatura k'a si to san 70 ani san 9 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko la Senegal dugukolo sanfɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ a tun kɔndalennen don k'a fɔ a bi a si kuru kara bɛɛ kɔni kɛ kaso la a tun b'a la k'o kaso in kɔni kɛ kabini san 2016 ka sabu kɛ a ka fanga waati la i b'a ye k'a fɔ a ye ni dantɛmɛ sagoya kɛ ka ɲɛsin buna adamadenw ma a furumuso dɔra kelen kɔni y'a yira k'a fɔ Hissène Habré a su bɛ don Senegalikaw fɛ yen sani jamana ka hakilinagɛrɛw kɔni ta a kow kama dɔgɔkun
don daminɛ in na Chad gouvernement tun ye lasi kɛ k'a fɔ u kɔni tɛna u ban fiyewu k'a fɔ Hissène Habré su kana Chad jamana kɔnɔna la nka bonya min bɛ kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔw ye n'o an k'a ma ko hommage officiel o kɔni tɛna kɛ a ye k'a sabu kɛ a sara k'a to kaso la ani maa minnu bɛ k'a fɔ olu somaw bɔnɛra u ni na a ka fanga waati la ka se ka kɛ bonya ye ka ɲɛsin olu kɔni ma an bɛ waati min na i ko bi Hissène Habré a su donna Dakar a silamɛw ka kaburu dɔ la an ko min ma ko cimetière musulman du quartier de Yoff o bi Sénégal dugukolo sanfɛ. Hɔrɔnya jabarani sugantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ kibaru minnu sɔrɔla ka jira aw la ni de bɛ dansigi kɛ olu la ni ala sɔnna sini ni waati kelen na kunnafoniya wɛrɛw bɛ ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye kasa tan ni wajulu kɛnɛ belebele min ni o sigila sura bakɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ silamɛya duba da la min tun bɛ ka tali kɛ Basiru Kulibali ka hinɛ lase la sini kunnafoniyaw kɛnɛ kan an bɛna o jaw jira aw la ni daliba masa o ka diɲɛ ye kɛnɛ in kɔni ɲɛnamaya belebele yɛrɛ fɛ Seydina Cheick Seydou Kulibali Faruku ni ala ka jɛɲɛ ni ala sɔnna mawludu nabawi ale fana bi ka itenduruma ka gɛrɛ jamiya to igmadin islamia bi labɛnbaw la mawludu munna alisisan ka se ka a ɲɛnamaya wa dunan bɛɛ lajɛlen bisimilalen don ka bɔ diɲɛ gije bɛɛ lajɛlen kan mawludu la ni igmadin islamia ka mawludu kɛyɔrɔ ko ni a pereperelatigɛw dila waati min na aw bɛna a kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ aw ka fiɲɛsiraw kan ni daliba masa u ka diɲɛ sini ni waati kelen na ni ala ma basi foyi kɛ kunnafoniya wɛrɛw bi ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye an ka jamana ala ka kolosuma ka basigi ni yɔrɔ in na sani an ka bɔ kɔrɔfɔ la an bɛ belebele n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Seydina Cheick Seydou Kulibali Faruku Ayatulahi Fitini ala ka npanmuru fosilen ni ala sɔnna tɛnɛsu kalankɛnɛ bɛna ɲɛnamaya a fɛ bi bakɔ jukɔrɔ ni ale ntolanci kɛnɛba o sanfɛ ni ala sɔnna tɛnɛ dɔw kalan o laada bi lakile silamɛya duba kɔnɔ sini ni daliba masa ka diɲɛ o la an ka jamana ala ka kolosuma ka ɲamajɔ su hɛrɛ bɛ masa ramani bolo ala ka dinden ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kira bonya ni an karamɔgɔ Faruku n'a ka denbaya sanuman in barika kosɔn sɔli ala rasuli